ka amunu bika Joliba TV News lajɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na min bɛ tali kɛ an bɛ foli di segukaw ma nin waati in na olu b'a lamɛn arajo Joliba fiɲɛ siraw kan kɛmɛ murumuru kelen an bɛ foli di min bɛ tali kɛ Joyilakaw fana ma olu fana b'an lajɛ min bɛ tali kɛ Banikɔkaw ani Fanakaw an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Wakɔrɔkaw an b'u fana fo nin sanga in na sabu b'an lajɛ Jabarani kan min bɛ tali kɛ kunnafoni gafew lakali waati de sele filɛ nin ye limanaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na kunnafoni sɛbɛnw bakurunbaw la ka jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ sigi dɔ kɛra min bɛ farafinna tɔgɔ la walasa maa minnu bɛ yen n'u ka bugunatigɛ sɛbɛnw wolo sɛbɛnw n'a ɲɔgɔnnaw fo ka taa se furu sɛbɛnw ma ani hali ni ala y'i ka kalifa minɛna sɛbɛn minnu bɛ dilan bunadamaden tɔgɔ la sɔrɔli bɛ se ka nɔgɔya cogo min na sigi dɔ kɛra o la nin y'a siɲɛ 4nan ye farafinna bunakun kan Mali kɔnɔ yan kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la min bɛ tali kɛ kunnafoni sɛbɛnw y'u da don fana ka jira k'a fɔ ko min ye bamanciya wale ale bɛ ka wara jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen a jirala k'a fɔ kɔsa in na min ye bamanci maaw ye olu yera marabolo dɔw la i n'a fɔ Yoroso Kuri Kucala ani Siyenso fanfɛlaw la kunnafoni sɛbɛnw y'u da don o fana na kunnafoni sɛbɛnw y'u da don kibaruya minnu na bi o ye k'a fɔ Kati kaw fɛ Kati mairie kɔnɔna la a jirala k'a fɔ Kati maire n'a ka danga damadɔ bɛ yen limanaw ko sariya kɛmɛ ka olu minɛ bi u yɛrɛ dɔw bɛ kaso la nin waati in na ka sababu kɛ ko u tɛgɛ yera nafolo yuruguyurugu ani dugukolo feere min bɛ tali kɛ Bakari Togo la limanaw ale min kun ye sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaa kɔrɔ ye ni o ye APK min a jirala k'a fɔ Bakari Togo la ko wulikajɔ kɛnbaa nɔfɛ kokura sabu ko miliyari 18 ɲɔgɔnna o kuma fɔra ko Bakari Togo la k'a da bɛ o la nka kunungo a yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye k'a fɔ ko nin kuma min fɔlen nin kokura limanaw Bakari Togo la ko ale nɔ tɛ nin na kunnafoni sɛbɛnw da don a la an bɛna walawala sisan min ye Yad Agali ye ale min ye groupe de soutien aux musulmans GESIM o ɲɛmaaba limanaw k'a bɔra ka kuma sen dɔ fɛ min na a bɛna fɔ a bɛ ka i yɛrɛ fo de yɛrɛ fo hukumu kɔnɔna la ko Faransi ka kɛlɛcɛ minnu n'o ye Barikani ye k'olu ko k'u b'u kɔ don Sahel la kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali Yad Agali ka fɛla don k'a bɛna fɔ nin ye olu yɛrɛ ka jɔnjɔn wɛrɛ de kɔrɔtalen ye limanaw kunnafoni sɛbɛnw y'u da don fana kuma wɛrɛw la bɛnkan min tɛmɛna Mali ni Faransi cɛ n'o ye accord de défense ye lakanako siratigɛ ninnu na limanaw bɛɛ kɔni bɛ k'i ka yeta ye a la Mali ka yeta b'a damana sango cɛmancɛ fanga maaw Faransi fana bɛ k'a ka yeta ye nka u tɛ ka ɲɔgɔn ye a ko siratigɛ ninnu na kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la limanaw nin de ye bakurunba damadɔ ye fasigi sɛbɛnw y'u da don minnu na an bɛna lajɛ ka minnu walawala aw ye a bɛ se ka faamuya sɔrɔ kunnafoni la cogo min na an b'a daminɛ ni faso ka fasigi sɛbɛn lesɔr ye ale y'a jira k'a fɔ i n'a fɔ an y'a kulo lasɔmi min ye kunnafoni sɛbɛnw lakali daminɛ na k'a fɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen ni a bɛ tali kɛ limanaw diɲɛ kurukara kɔnɔna la utukalo tile 10 o tile 10 a jirala k'a fɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen o talen don min ye jamanadenw olu tɔgɔ la i mana kɛ maa o maa ye limanaw i mana kɛ sigiyɔrɔ o sigiyɔrɔ la i ni sɛbɛn dɔ de ka kan o mana kɛ bangini sɛbɛn ye o mana kɛ furu sɛbɛn ye o mana kɛ sɛbɛn ye hali i mana fatu sɛbɛn min bɛ kɛ i la limanaw min bɛ tali kɛ o sɛbɛn ninnu bɛ se ka don ba la cogo min na o de baaraw sigira sen kan ko nin ye a siɲɛ 4nan ye a bɛ fɔ min ma ko journée africaine de l'état civil n'i ye jateminɛ kɛ a bilala hukumu min kɔnɔna la o ye k'a fɔ jɔyɔrɔ ka di kɛrɛnkɛrɛnnenya la minankuraw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ minankura minnu bɛ yen ni olu bɛ tali kɛ numérique n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ se ka kɛ sababu ye walasa maaw ka bugunatigɛ sɛbɛnw bɛ se ka dilan ka di u ma a mana kɛ gɛlɛya o gɛlɛya ye o la a jirala k'a fɔ farafinna bunakun kan nin baara de bɛ sen na walasa min bɛ an ka jamana ɲɛmaaw ko fɔ limanaw olu bɛ se k'u janto jamanadenw ka bugunatigɛ sɛbɛnw olu dilanli la cogo min na sabu n'i ye bugunatigɛ sɛbɛn lajɛ wolo sɛbɛn fara furu sɛbɛn n'a ɲɔgɔnnaw kan limanaw hakɛ de don jamanaden ma hakɛ de don jamanaden ma kabi waati min na a mana nin baara ninnu daminɛ limanaw a ka kan sɛbɛn ka d'i ma o de la maanifin mana bangi ka ban min bɛ tali kɛ boliweliw bɛ kɛ walasa sɛbɛn bɛ se ka ɲini i la ka bila i tɔgɔ la cogo min na o de bɛ kɛ sababu ye jamana kɔnɔ i bɛ dɔn i ye maa fasugu min ye ani i bɛ bɔ yɔrɔ min na o de la baara min n'a dayɛlɛli daminɛna Mali kɔnɔ yan minisiri min bɛ yen n'ale b'an ka sariya ko kunna ani hadamadenya hakɛ
o lafasali min bɛ tali kɛ Mamadu Kasoge ale de tun bɛ baara in kɛnɛ ka baara in dayɛlɛla ale ɲɛna fo ka taa se a nana maa min nɔra bila o y'a yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn minisiri min bɛ yen n'o b'an ka mara cɛman bɔli kunna administration territoriale et de la collectivité walasa a jirala k'a fɔ baara min ye nin ye limanaw farafina bunako kan farafina kelenya tɔnba n'o ye Union africaine ye o ka nɔnabila de tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye X Martial Panda ale yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko sɛbɛn minnu filɛ nin ye limanaw sɛbɛn ninnu nafa de ka bon fo k'a fɔ a to ten o la ka wele bila maa minnu bɛ yen n'o ye politikimaw ye minnu bɛ baaraw kɛ politiki nasira la jamana kɔnɔ ani maa minnu bɛ ni jamana yɛrɛ mara bi u bolo nin waati in na limanaw k'u janto nin sɛbɛn ninnu na sabu o de bɛ kɛ sababu ye n'i ma ɲɛ ko hali bi kɛnɛya baara kɛ jamana kɔnɔ n'i ma ɲɛ k'i bɛ min bɛ tali kɛ hadamadenw ka hakɛ lafasa n'i ma ɲɛ fana ko hali denmisɛnninw ka kalanko n'a ɲɔgɔnnaw hakɛ n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ nin sira ninnu de fɛ o la a ka kan min bɛ tali kɛ bugunatigɛ sɛbɛn limanaw ba ka don a sɔrɔli la wa fɛɛrɛ kuraw bɛ ka tigɛ bi diɲɛ kura tile in na walasa maaw bɛ se k'u ka sɛbɛnw sɔrɔ nɔgɔya la a kana kɛ maninfin i bɛ diɲɛ kɔnɔ nka sɛbɛn t'i la yɔrɔ o man kan walasa ale fasidi sɛbɛn kelen l'essor limanaw ko premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale sigi dɔ kɛ kunungo a bɛ fɔ min ma ko conseil de cabinet ani a tɔɲa ministre u ye ɲɔgɔn ye nafolo min bɛ yen ni o kan ka bila jamana ka bolo kan yɔrɔ Choguel Kokala Mayiga a ka kuntilenna baara min bɛ yen n'o ye PAG plan d'action du gouvernement yala k'a fɔ kuntilenna minnu b'a la ni baara kologɛlɛn minnu bɛ yen ni ɲɛ kan ka ɲɛsin olu ma joona joona wa nafolo min bɛ yen n'o kan ka ta ka bila o ka bolo ka joona limanaw o de ɲɔgɔn ye tun bɛ senna Choguel Kokala Mayiga ani a ka ministre tɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ ministre min bɛ yen n'ale bɛ sɔrɔko kunna ale yɛrɛ ye baara dɔw bila sen kan a y'a jira k'a fɔ ko gouvernement kelen don ka kɛrɛnkɛrɛnnenya budget min bɛ yen ni o bɛ tali kɛ san 2021 ani san 2022 ka lajɛ nafolo min fɔra Choguel Kokala Mayiga fɛ nafolo in bɛ se ka sɔrɔ cogo di o budget in kɔnɔna la ka se ka baara kɛ n'a ye sabu a jirala k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga fɛ baara damadɔ bɛ yen minnu bɛ yen ni jamana kan k'i ɲɛsin olu ma teliya la o bɛ tali kɛ lakana fanga ka don lakana na Mali kɔnɔ yan ani jamana kurajɔ n'o ye refondation ye fo ka taa se kalataw labɛnni ma ani sariya ka se ka labaara a labaara cogo yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dunko jugu min n'o bɛ jamana kɔnɔ ni maaw bɛ nafolo ta u tɛ se ka minɛ n'u k'a ma impunité olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛlɛ cogo min na min ye sigi kɔni kɛra nafolo in bɛ se ka bila gouvernement ka bolo ka joona cogo min na conseil de cabinet min kɛra kunungo a fanba de tun ye o ye kuma ye nin ye limanaw an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn l'essor de kɔnɔ aw bonya bɛ a la n'an bɔra yen nɔ an bɛ don min ye l'indépendant kɔnɔ limanaw indépendant ale kumana indépendant ka kuma tɛ dɔwɛrɛ ye a yirala k'a fɔ ko min ye banmaciya wale limanaw o de bɛ ka wara Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen yɔrɔ fɔlɔ i tun b'a mɛn ko kɔrɔnfɛla ani kɔsa in na jamana cɛmancɛ bolo banmaci wale cayara ye kosɛbɛ nka limanaw kunnafoni laban minnu bɛ yen ni olu bɔra a yirala k'a fɔ ko Mali hali tilebiyan fan fɛ ka taa ani Burkina dancɛ ani Côte d'Ivoire dancɛ min bɛ tali kɛ Yoroso Kuri Kucala ani Sienso fanfɛlaw la a jirala k'a fɔ banmaci wale jɛkulu misɛnnin dɔw yera o yɔrɔ kofɔlen ninnu na yen nɔ Yoroso Kuri fo ka taa se Kucala mara ma hali yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye Buraye o ni Mali ni Burkina dancɛ yɔrɔw la a jirala k'a fɔ ko jɛkulu misɛnnin dɔw bɛ yen olu yera o yɔrɔ kofɔlen ninnu na hali min bɛ tali yɛrɛ kɛ fana Sienso ka taa San Mara fanfɛlaw la a jirala k'a fɔ banmaci wale jɛkulu misɛnninw fana yera o yɔrɔ kofɔlen ninnu na hali n'a sɔrɔla an bɛ waati min na ko sisan limanaw kibaruya kɔni ma di fɔlɔ ka jira k'a fɔ ko nin walejugu tigilama ninnu u ye walejugu kɛ nin yɔrɔ kofɔlen minnu fɔlen filɛ nin ye nka indépendant ka fɔ la limanaw ko jateminɛ kɛlen don wa sɔmin kɛlen don min bɛ tali kɛ Yad Agali ani Amadu Kufa olu ka jɛkulu ninnu minnu ni olu de senna ka ca a yɔrɔ kofɔlen ninnu na hali Sikaso mara la kɛ hakilila jigin don min bɛ tali kɛ juillet kalo tɛmɛnen tile 15 ana tile 16 yɔrɔ an ka finitigiw ka wulikajɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko opération kɛlɛtigi olu ye wulikajɔ kɛ u ye terroriste maa 10 ɲɔgɔnna u ye olu minɛ
Kucala mara fanfɛla ninnu na o ye hakilila jigin o b'a jira k'a fɔ halisa maa kofɔlen minnu bɛ wulikajɔ la limanaw u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ sabu u bɛ se ka tiɲɛni kɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen a jala k'a fɔ hali san mara fana kɔnɔna la juillet kalo tile 18 tɛmɛnen na ni maaw hakili b'a la Siyenso Bamaci wale tigilamaw taara ben douane poste min bɛ yen nɔ u taara ben o fana kan secrétaire général min bɛ diɲɛ kɛlɛ tɔnba tɔgɔ la n'o ye Antonio Guterres ye ale ye nin kuma fɔ a ko ale jɔrɔlen don kosɛbɛ Mali bilama la sabu a ka rapport laban min ni a y'o kɛ a y'a jira k'a fɔ ko Mali tilebiyanfan n'o ye Sikaso mara Kucala mara ani San mara ye ko hadamadenya hakɛ bɛ ka tereke kosɛbɛ Bamaci wale tigilamaw fɛ min ye hali ONU ka mafalenba min bɛ yen ni ale bɛ hadamadenya hakɛ lafasa ale fana ye nin lasɔmini kelen kɛ a y'a jira k'a fɔ Mali yɔrɔ minnu bɛ yen ka se a tilebiyanfanw ma fo ka taa se Mali dancɛ wɛrɛw ma a ko ni nin ko yera ka to yen ten limanaw a bɛ se ka kɛ hali Mali kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ yen Bamaci wale tigilamaw de bɛna caya a yɔrɔ kofɔlen ninnu na o dun bɛ na ni tiɲɛni ye o b'a jira k'a fɔ Mali ni Burkina Mali ni Côte d'Ivoire yɔrɔ minnu bɛ yen ni jamana ɲɛmaw kan k'u janto kosɛbɛ a dancɛ ninnu na walasa lakana bɛ se ka sabati cogo min na kunnafoni de ye nin ye indépendant de y'a fɔ limanaw ale indépendant kelen na ko wale jugu min kɛra min bɛ tali kɛ Ansongo mara la limanaw kari tɛmɛnen na utukalo tile 10 n'a kɛra sababu ye maa 51 ka olu bɔnɛ u ni na Bamaci wale tigilamaw fɛ min ye politiki tɔn minnu bɛ Mali kɔnɔna la olu ma u bolo da u sen kan ka ko la sabu caman bɛ u ye a ko kɔn kosɛbɛ politiki tɔn caman bɛ i n'a fɔ ADP Maliba ale yɛrɛ ka denfa min bɛ yen n'o ye Aliu Boubacar Diallo ye ale y'a jira k'a fɔ ale bɛ nin ko in kɔn kosɛbɛ wa ko nin ko in kana to ten minnu y'a walejugu kɛ limanaw u ka ɲini wa u ka bila sariya ka bolo kan o kuma kelen fana fɔra ARP n'o ye cɛman Ibɛri Kulubali ale ka tɔn fana o fana y'a jira k'a fɔ limanaw ko ni ye min bɛ tali kɛ nin walejugu ninnu kɛlen an ka jamana kɔnɔna la yan limanaw ko an ka jamana ɲɛmaa minnu bɛ cɛmancɛ fanga kunna u k'a lajɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la wa hali far an ka wuli ale fana ka kuma la a y'a jira k'a fɔ nin walejugu minnu kɛlen nin ye an ka jamana kɔnɔna la kɔrɔnfɛla la limanaw a man ka to yen ten jamana faamaw kan ka u jɔ u jɔyɔrɔ la wa hali PACP politiki tɔn fana ale fana ka kuma kɛra o kelen de ye ko jamana denw fana kan ka lajɛ ka min bɛ tali kɛ kunnafoni di an ka lakanabaw ma walasa u bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na min ye Alliance EPM ye Adama PAJ ninnu olu bɛɛ lajɛlen dalakan de kɛra kelen nin ko in na limanaw u ka kuma tɛ dɔwɛrɛ ye camancɛ fanga nana de ko ka basigi kɛ u nana de ka jamanaden bɛɛ lajɛlen n'u bolofɛnw lakana u k'a lajɛ u ka fɛɛrɛ tigɛ joona walasa nin walejugu ninnu dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na limanaw indépendant kelen ka kunnafoni la ko min ye maa 200 ye Mali foroba baarakɛla minnu bɛ yen n'olu bɛ administration territoriale kɔnɔna la a jirala k'a fɔ maa 200 ani maa 4 ko janvier kalo tile fɔlɔ nata in san 2022 olu kan ka taa sɛgɛn lafiɲɛ bɔ la min bɛ tali kɛ sɛbɛn dɔ de bɛ min ni o cira kɛrɛnkɛrɛnnenya la secrétaire général min bɛ yen ni o bɛ baara yɔrɔ in tɔgɔ la n'o ye administration territoriale et de la décentralisation Adama Sisuma ale de ye nin ci kɛrɛnkɛrɛnnenya la gouverneur minnu b'an ka marabolow kunna limanaw k'a jira k'a fɔ maa 200 ani maa 4 bɛ yen olu si janfara wa u kan ka u sɛgɛn lafiɲɛ bɔ baara la maa kofɔlen ninnu na limanaw ko dɔw yɛrɛ bɛ yen olu tɔgɔw kan ka ye sabu sɛgɛsɛgɛliw bɛna kɛ yanni septembre kalo tile 30 natɔ in na walasa ka se ka a maa kofɔlen in bɛɛ dɔn minnu bɛ yen ni limanaw minnu bɛ yen ni olu bangena san 1957 i b'a sɔrɔ an bɛ don min na i ko bi u bɛ san 65 la minnu fana bangena minnu bɛ catégorie A la minnu fana bangena san 1960 i b'a sɔrɔ san 62 olu b'o la bi catégorie BD ani san 1961 olu fana bangena o la i b'a sɔrɔ olu dɔw bɛ san 61 na bi catégorie B1 ani minnu fana bangena san 1964 i b'a sɔrɔ olu dɔw fana bɛ san 58 na bi catégorie C olu maaw de ko don ko n'i y'a lajɛ limanaw a bɛɛ lajɛlen bɛ t'i jɔ maa 200 ani maa 4 na a bɛɛ lajɛlen ye foroba cakɛlaw ye minnu bɛ collectivité territoriale la minnu bɛ administration kɔnɔ ani comptabilité finance technique ani éducation limanaw n'i ye jateminɛ kɛ
ma kofole minnu ye nin ye a jirala k'a fɔ maa 3 bɛ yen olu bɛ secrétaire administration territoriale la maa 1 bɛ yen o bɛ attaché administration territoriale la maa 4 bɛ yen o bɛ adjoint d'administration maa 10 bɛ yen olu fana bɛ o yɔrɔ kofole in na fo ka taa se comptabilité finance maa 6 bɛ yen olu bɛ comptabilité gestion territoriale la maa 6 bɛ yen olu bɛ contrôleur des finances locales la maa 21 olu bɛ finance locale la min bɛ tali kɛ maa 2 o ye ingénieur ye maa 3 wɛrɛ olu bɛ yen minnu bɛ technicien supérieur la min ye maa 5 ye olu bɛ technicien territorial la min ye maa 28 fana ye a jirala k'a fɔ olu bɛ lɔgɔli karamɔgɔya la nin waati in na min bɛ maa 100 ani maa 2 olu fana bɛ lɔgɔli karamɔgɔya la duguma kalanso ninnu na n'o ye catégorie BD lɔgɔli karamɔgɔ maa 9 fana bɛ yen olu bɛ catégorie C la limanaw ko nin maa kofɔlen minnu ye nin ye n'u bɛ u yɛrɛ dɔn n'u b'u yɛrɛ ye nin minɛn kɔnɔna la limanaw ka taa u yɛrɛ fɔ joona walasa u ka sɛgɛn lafiɲɛbɔ baara n'o ye retraite ye u ka se ka fɔ nka limanaw ni sɛgɛsɛgɛli nana boloda k'a ye e ma se ka i yɛrɛ fɔ ko ani ɲangini bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ dɛ ne ka kuma tɛ dɛ an y'a bɔ indépendant de kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni la an bɛ don fasidi sɛbɛn le pelenkan kɔnɔ pelenkan kumana limanaw pelenkan y'a jira k'a fɔ nin waati in kɛn bɛ waati gɛlɛnba ye kosɛbɛ Kati mairie kɔnɔna la Kati mairie min ni k'a daminɛ u ka maire la limanaw fo ka se a ka dankan minnu dadalen don a kan a jala k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ bolola nin waati in na ni ye jateminɛ kɛ limanaw ko mairie min filɛ nin ye Katikaw fɛ nin waati in na u bɛ ka waati gɛlɛn de taama nin waati in na a jala k'a fɔ hali Kati mairie yɛrɛ dɔrɔn tɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ maire jɔyɔrɔ la an ka jamana kɔnɔ limanaw ko waati in ka gɛlɛn maire bolo nin waati in na dɛ a jala k'a fɔ min bɛ tali kɛ a caman de bɛ yen i b'a sɔrɔ jalaki min bɛn bɛ u kan o ye k'a fɔ ko u ka u sen yera dugukolo yuruguyurugu walima nafolo limanaw ko kun ta ka bɔ a taayɔrɔ kan kabi tarata tɛmɛnen juillet kalo tɛmɛnen août kalo n k'a fɔ juillet kalo tɛmɛnen o tile 4 san 2021 maire min filɛ nin ni ale ye URD maire ye Kati mairie kɔnɔ yɔrɔ Wɛlɛgɛmu a n'a ka dankan n'o ye Buye Jalo ye ani Badara Aliyu Sangare ko ni maa damadɔ limanaw olu kɔni minɛna chef de brigade pôle économique et financier maaw fɛ ka u bila kaso la nin waati ninnu na a jala k'a fɔ hali min bɛ tali kɛ contrôle général des services publics maaw olu de ka sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ni maire a n'a ka dankan olu minɛna o ma tɛmɛ tile damadɔ yɛrɛ kan min bɛ tali kɛ maire n'a ka dankan minnu minɛnen filɛ nin ye ko a ka premier adjoint n'o ye Boubacar Traoré n'u k'a ma ko Buba Asma CFP o maire do a jala k'a fɔ o de bilala maire nɔ na sɛgɛsɛgɛliw tilala ka na guwan tuguni o fana maire dankan in o fana minɛna kokura ka t'o bila kaso la o fana ma tɛmɛ tile damadɔ kan min Adama fana ka maire min bɛ n'o bɛ Kati mairie kɔnɔ n'o ye 4e adjoint ye Mamutu Traoré limanaw ko ale fana minɛna août kalo tile 5 tɛmɛnen na limanaw k'a ko filɛ dankan min na nin ye pelenkan ka fɔ la ko a bɛ sɔn ka kɛ maire tɛna ye Kati mairie yɛrɛ kɔnɔ u na sɔn ka maaw kɛrɛnkɛrɛnnen de sugandi minnu bɛ taa baara kɛ maire tɔgɔ la yanni ninnu ka kiiri ka tigɛ sabu caman bɛ bi minnu bɛ sariya ka bolo kan minnu yɛrɛ bɛ Bamako ale kasobonba la limanaw ne ka kuma tɛ nin ye dɛ an ye nin bɔ le pelenkan kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni la an bɛ don fasiridi sɛbɛn min kɔnɔ o ye min bɛ tali kɛ l'indicateur du renouveau limanaw indicateur ale kumana a jala k'a fɔ min bɛ tali kɛ Bakari Togola ale ka koɲɛ de kuma bi yan limanaw ko dossier min bɛ yen n'o bɛ Bakari Togola kun kan ko u y'a ta ka taa n'a ye cour d'appel la walasa ni maa min bɛ Bakari Togola dɔn ale de tun ye sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaaba ye wa sɛnɛkɛlaba don Mali kɔnɔna la yan Bakari Togola limanaw ko a n'a a jɛ minnu bɛ yen ni jalaki kun binna u kan waati tɛmɛnenw na k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ sɛnɛkɛlaw n'o ye kɔɔri sɛnɛnaw ye olu ka nafolo dɔ bɛ yen u sen yera u tɛgɛ yera o yuguyugu la o de kɛra sababu ye Bakari Togola a ye kalo 19 a y'o kɛ kaso la kunungo tarata a jarala k'a fɔ u ye bolonɔbila sɛbɛn dɔ kɛ a yɛrɛ ni pôle économique et financier cɛ tribunal min filɛ nin ye Bamako commune 3 la
a jala k'a fɔ Bakari Tugula a yira k'a fɔ ko jalakili wɛrɛ benba ka tuguni min ni kɔrɔlen fana tɛ kelen i mana ko bɛ tali kɛ miliyari 18 ɲɔgɔnna la ko de yuruku fana tan bɛ ka da Bakari Tugula la nka Zena yɔrɔ Bakari Tugula ka da a minɛna maa ma kumakan mɛn maa ma mɛn ko a ko nɔ t'a la walima nɔ b'a la nka Zena kunungo ani kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye o kɛra a yɛrɛ ka so Yirimajɔ commune 6 la Bamako yan nɔ a ye ɲɛfɔli min kɛ kunnafonidilaw ye limana o de k'a fɔ kuma kura min fɔlen filɛ nin ye n'o ye k'a fɔ miliyari 18 ko o tununa sɛnɛkɛlaw tɔgɔ la limana a ko ale tun bɛ kaso la waati min na ale bɛ min kalama o ye k'a fɔ miliyari 2,000 ani 410 o bɛ sɛnɛkɛlaw tɔgɔ la dɛmɛ sira kan min bɛ ta ka di sɛnɛkɛlaw ma wa o bɛ BIM SA o ka compte la min bɛ tali kɛ a jala k'a fɔ miliyari 19 o kuma kan ka di sɛnɛkɛlaw ma CMDT tɔgɔ la a bɛ min kalama o kɔni kuma sara fɔlɔ min ye ko CMDT ɲɛmaa minnu bɛ yen n'o ye Modibo Kone ani Baba Berete k'olu bɛ se ka o fana seereya ka fara o kan Bakari Tugula a y'a jira k'a fɔ ko hali miliyari 3 bɛ yen olu fana kuma sara sɛnɛkɛlaw ye n'o ye kɔɔri sɛnɛnaw ye campagne 2016-2017 miliyari 9 fana bɛ yen o kuma sara san 2017 ani san 2018 campagne fana na miliyari 6 fana bɛ yen miliyɔn 900 a n'a kunkanfɛn san 2018 ani san 2019 campagne na o fana kuma sara ale bɛ min kalama o y'o ye nka ale yɛrɛ tun bɛ kaso la nin waati in na nin fɛn fɛn kun fɔlen filɛ a fɛ nin ye nin bɛɛ y'a sɔrɔ ale bɛ kaso la ale tɛ foyi kalama a ko la ko maa bɛ se k'i to kaso la cogo di ka tila ka sɛnɛkɛlaw ka nafolo ta limana yanni a fɔra ko miliyari 9 tununa la o de kɛra sababu ye a ye kaso kɛ kalo 19 yanni o kiiri ka kɛ limana o kuma min ye nin ye Bakari Tugula filɛ nin k'i yɛrɛ jɛya pepewu k'a fɔ ko miliyari 18 kuma min ye nin ye ale nɔ t'a la bi ale nɔ t'a la sini dossier in kɔni taara ka taa n'a ye cour d'appel la an bɛ waati min na i ko sisan kunnafoni filɛ an ye nin bɔ indicateur du renouveau de kɔnɔ aw bonya bɛ fasiri la an bɛ don fasiri sɛbɛn Nouvelle Horizon ale kɔnɔ limana min bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon ja ɲɛfɔlɔ min bɛ Yadi Agali ale de jaabi yan Yadi Agali limana a na kɛ a bɔra a ye kumakan damadɔ fɔ kumakan ninnu bɛ n'a fɔ Yadi Agali a bɛ k'i disi gosi ani Faransi de cɛ sabu a ka kuma la a ko kosa in na Faransi jamanakuntigi n'o ye Emmanuel Macron ye ale y'a jira k'a fɔ Faransi ka kɛlɛcɛw u ka baara dansigina k'a la Mali kɔnɔ ani Sahel jamanaw kɔnɔna la ka tila ka bolo wɛrɛ ta n'o de ye ka i ɲɛsin jɛkulu wɛrɛw ma n'o ye force takuba n'a ɲɔgɔnnaw ye ka se ka ba don o la walasa lakanabaliya o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na o kuma fɔra min ye Yadi Agali a y'o kuma minɛ i n'a fɔ ko limanaw u ye se de sɔrɔ Faransi kan ni Faransi y'o kuma fɔ ko ka Barkhane a ka bɔ Mali la yan limanaw ni Yadi Agali fana tilala ka nin kuma fɔ limanaw ko Faransi a ka laɲini bɛɛ sabatira wa o de ye ɲininkali yɛrɛ ye nka kumakan min ye nin ye ni a jirala k'a fɔ limanaw Yadi Agali ni maaw hakili b'a la kabi san 2019 Yadi Agali maa ma kumakan mɛn i b'a ka tiɲɛni nɔw de ye i b'a ka walejugu nɔw de ye nka a bɔra ka kuma min fɔ nin ye ni audio dɔ don kumakan dɔ don limanaw kumakan in i b'a sɔrɔ min bɛ tali kɛ miniti 17 a b'o de kɛ kuma la a ko min ye force Barkhane o tɛ Faransi ka kɛlɛcɛw ye wa a jala k'a fɔ ko olu minnu bɛ ni u hakili la k'u bɛ lakanabaliya kɛlɛli la Sahel jamana ani Mali kɔnɔna la Yadi Agali ko u filila dɛ sabu ko Faransi na furadama ani sisan cɛ Mali kɔnɔna la k'u bɛ jadimaw kɛlɛ walima a bɛ fɔ jɛkulu min ma n'o ye Mujahidin o ye Yadi Agali yɛrɛ ka jadi kɛlɛbaw ye ko Faransi fililen don o ko la min ye Yadi Agali ye a ka kuma in na halisa a y'a jira k'a fɔ nin waati in na maa bɛ olu bolo maa minnu bɛ yen ni limanaw n'o ye otage ye wa ko min bɛ tali kɛ ni Faransi hakili la ko otage ninnu bɛna sɔrɔ ka minɛ u bolo ko Faransi jamana fililen don nka Yadi Agali limanaw a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maa ma n'o ye Mariam Petrone n'u b'a dɔn Sophie Petrone la yɔrɔ Sophie Petrone Faransi ka den don musokɔrɔba min ye nin ye n'ale bilala
ko a yɛrɛ bilali waati ninnu na Sophie Petronet a y'i kanto k'a fɔ limanaw ko ale donna silamɛya la. Yadi Agali o kuma in diyara ye kosɛbɛ, sabu a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen de bila ka taa se min bɛ tali kɛ Sophie Petronet ma bi, ni a yɛrɛ ko k'ale tɔgɔ ye ko Mariam Petronet. O la sa Yadi Agali a ko a bɛ dugawu kɛ Mariam Petronet Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma, sabu ko a ko ale kɛra silamɛ ye, ko b'a jira k'a fɔ olu ka kɛlɛ limanaw Yadi Agali ka kuma don ko nɔ yera la. K'a bɛ wele bila Emmanuel Macron ma limanaw k'a jira k'a fɔ bi min ye jadisi kɛlɛ Sahel jamana kɔnɔ, groupe de soutien à l'islam et aux musulmans limanaw olu ka jɛkulu bɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ bi, wa u bɛ ka u se kɛ jadiya wale kɛlɛli la. Limanaw nin tɛ kuma nɔgɔya dɛ, kuma ye nin ye. An ye nin bɔ fasɛdi sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Nouvelle Horizon. An bɛ kunnafoni kuncɛ ni Soir de Bamako ye. Limanaw Soir de Bamako ale kumana, a y'a jira k'a fɔ ko min ye bɛnkan min bɛ yen ni o tɛmɛna Mali ni Faransi cɛ, limanaw lakanako siratigɛ ninnu na n'o k'a ma ko accord de défense militaire, ka se Faransi ka i sen don an ka lakanako la, o ka kɛ bɛnkan ye. Faransi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ y'a ja Mali kɔnɔna la yan nɔ, n'o ye lakanako siratigɛ ye, a bɛ se ka wulikajɔ kɛ walasa o lakana ninnu bɛ se ka sabati. O bɛnkan tɛmɛna anw ni Faransi cɛ. Nka limanaw a jiralen bɛ k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi, ko yetaw tɛ kelen ye nin bɛn sɛbɛn in na, sabu bi n'i ye jateminɛ kɛ, a jirala k'a fɔ ciden kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bɛ yen minnu bɔra Faransi tɔgɔ la ka na Mali kɔnɔna la yan, olu yɛrɛ ɲɛma Faransi ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ n'o ye Joël Meyer ye, ale tun b'u ɲɛma ko ni an ka minisiri min bɛ yen n'o bɛ kɛlɛcɛw kunna, colonel Sadio Kamara, u ye ɲɔgɔn ye ntɛnɛn tɛmɛnen min bɛnna utukalo tile 9 ma san 2021. A kɛra minisiriso in yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye so kɔnɔna la yen nɔ. A jala k'a fɔ kumaw kɔni bolila min kan, limanaw o de ye lakanako siratigɛ ninnu ani fanga bɛ se ka don takuba jɛkulu la cogo min na Mali kɔnɔna la yan, walasa lakana bɛ se ka sabati. Nka limanaw ko in ɲɔgɔn ye in bɛ kɛ waati min na, o kɛra bamanciya wale dɔ fana min lamana Wataguna Mali kɔrɔyan fan fɛ. A kɛra tiɲɛni ye kosɛbɛ. Walasa hakilila minnu filɛ nin ni u bolibolila Faransi ni Mali cɛ baaraw bɛ se ka sinsin cogo min na, ani u kumana fana kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali yɛrɛ yɔrɔ minnu bɛ yen ni o ye frontières ye, Mali na jamana 3 min bɛ yen, Burkina Faso, Niger, n'o kama ko zone des 3 frontières, o dancɛ minnu bɛ yen o fana bɛ se ka lakana cogo min na. A jala k'a fɔ kumaw bolila o kan. Nka limanaw kumaw bolila o kan min ye yetaw fana ye, o tɛ se ka kɛ kelen fiyewu kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati in na. Waati min na Asimi Goïta, ale min y'an ka jamanakuntigi ye bi, ale kɛlen kɔ k'a ɲini G5 Sahel ka jɛrɛ laban min kɛra, k'a ɲini Faransi jamana ɲɛmaa fɛ ko ka segin kɛ accord de défense min ni o tɛmɛna Mali ni Faransi cɛ lakanako siratigɛ ninnu na. Waati kelen yɔrɔ jamanadenw fana ani politique tɔn caman bɛ yen minnu ni olu y'a jira k'a fɔ ko nin bɛnkan sɛbɛn min ye nin ye n'o bɛ Mali ni Faransi cɛ, ko sigi ka kɛ a kunna. O fana dun limanaw ni o ta k'a lajɛ yɔrɔ kɔsa in na Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron, ale y'a jira k'a fɔ ko ni lakana bɛ sabati, bɛn bɛ sabati, ko Faransi na fɛɛrɛ tigɛ ka min ye jɛkulu sɛgɛrɛ n'o ye takuba ye, u ka fara ɲɔgɔn kan walasa lakana bɛ se ka sabati, ka sɔrɔ dun a min da don bɛnkan sɛbɛn na min b'a ni Mali cɛ. Nka limanaw nin kuma de bɛ senna bi, maaw bɛ ka u yɛrɛ ɲininka yalima Mali ani Faransi cɛ jamana u bɛna bɛn ko la ni accord de défense ko in na wa? O de ye ɲininkali yɛrɛ ye. Kuma in nin ye Soir de Bamako ale ka fasiri de don. Limanaw e ko an ti kunnafoni bila nin kan yan, an sera ka min sɔrɔ ka lakali aw ye bi, o ye nin ye, ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw barikada. An b'a fɔ a k'an bɛn ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.